Jadi marse kali di Bogor. Ni dora mi ta Muhammad Sekura. Moi c'est Jakaya. Soro Kaya. Kaya. Ko kaya. Anke. Basi gora bega. Awo. Ke. On dirait que les béandés. Ah ouais. Est-ce que vous n'avez pas me donner follow? Ngake la flalo de. Wa ambeo. Ibe gae. Wa ibanu ya ala ka de semaji kono drone. Imaye. No abelo. Abelo. No, ba amina munya ndoni sa. Yani ndona amina. Barakina butere fula. Barakina abakana. Barakina. Ya. Ngake ifana mi nge donde. Wa. No ni tufu yo do chega blayerle. Ah ouais. Wa. No problem. At ni long. Go kon lo. Ah ouais. Dan nun bi soro bi du duru tenna. Ni kemene binani. Kemani joli ba? Kemene binani. Abena nyaka mi na ke. Kene anu bi doro bule sa bi duru. Wala bi bidon kele. Ni tuwa budalu. No. Ni kon ta bi kon. Ola vi bidon sa bala ya ke butel. No itana. Kana magane taro. Ya. Butel fla joli tendo. Kɛmɛ fila ni bi seegin. Kɛmɛ fila ni bi seegin. Wayi. Sinon anu bi dɔrɔ wule ni san ye o la bi bidon kelen ni bi duuru anu b'a san dɔrɔ wule ni anu fɛ ni. Komi a fana nana sigi mɔɔ ɲininka. A bɛ ten a ye dɛ. Donc kɛmɛ fila ni bi seegin kɔni. Problème t'a la. Non na kelen fara a kan kelen bɔ ka na. Nga kɛ ko kan ye kɛ. Ok ala k'an dɛmɛ. N bɛna don ɲɛgɛnɛ ka na o. N ka don ɲɛgɛnɛ ka na sisan. O bɛ nana bila kungo la. Ne bɛ se ka nin dɔrɔn ni san tɛ yan. Anu fɛ village la anu bɛ na san o la bidon kelen dɔrɔn ni bi duuru anu bɛ na buteli fila ko kɛmɛ fila ni bi seegin. E kɔni bɛ na ni sɔrɔ yen koyi. Ne taatɔ de. Cɛ taara mun de don? Biden n'u yɛrɛ baara le da o bɛ fɔ k'i ka na n dɔrɔn ye i bɛ na n dɔrɔn ye mais i tɛna n'o sɔrɔ yan.